Mbaw fo aw be yɔrɔ yɔrɔ mbaw bɛɛ lajɛlen fo. Wala a balimakɛ Bayini Konatɛ ka gindo ɲini Ala yɔrɔ k'a di aw ma. Nin ye a balimakɛ ka sɛbɛnni ye a ye min bɔ Ala ye dɔnni min d'a yɛrɛ ma k'a sɛbɛn. Nin ye o tɔgɔ de n'a bɛ ka min sɛbɛnlen yira aw la sisan. Ɲɛ bɛ nin sɛbɛnni min na ni jate de ye nin ye. Komi sɛbɛnni na hindi don to a ɲaamina dɔw t'a faamuya n y'a sɛbɛn a kɛrɛfɛ. I bɛ nin ne don nin pilasi la. O la an balimaw, Ala ye dɔnni da k'a caya k'a bonya k'a fɛrɛ. Dɔnni min ma dɔn fɔlɔ o de ka ca. Don o don dɔnnibaa dɔ bɛna dugukolo kan min bɛ dɔɔni ta Ala ka nɛɛma baji la. Dɔnni bɛ i n'a fɔ baji de. Dan tɛ baji la cogo min dan tɛ dɔnni na ten. Wala Ala ye nin dɔnni gɛrɛsɛgɛ don aw balimakɛ de la, maliyɛn don, Bayini Konatɛ ka bɔ Jɛnɛ. Réseaux sociaux kan bi caman ye kumakan mɛn kabini yiriw la an bɛ to ka yiri kisɛw di waati kelen kelenw na. Wala Ala nana sɛbɛnni nɔgɔya an ye, an ye sɛbɛnni dɔ labɔ ka jate bɔ an yɛrɛ ye. Wala nin sɛbɛnni nin de ye Zul Jalali wal Ikrami. Cɛ in bɛ k'o de sɛbɛn tan koyi. Zul Jalali wal Ikrami. Bonya masa ani kalankɛya masa. Ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka masaya sɔrɔ i ka sigida la, n bɛ ka o tɔgɔ de baara nin y'a ka waati min de murabaw. Arabu ko ten anw bamananw ko seleke naani. N b'a faamu o la kɔlɔn, kilebi, bafin ani bagɛ. Dɔw ko worodugu ni kɛɲɛka. Wala bigi ninnu filɛ yɔrɔ min na, filɛlikɛla bamananden halala e b'i ka tɔgɔ sɛbɛn. N'i y'a dɔn i bɛ se ka tɔgɔ sɛbɛn, i bɛ tɔgɔ sɛbɛn. N'i y'a dɔn i tɛ se ka tɔgɔ sɛbɛn, i ka to k'i ka kilisinin fɔ papiye yan yɔrɔnin na. I ŋaniya fɔ i k'i daji kɛ yan. I ka daji jɔsi fɛnnin dɔ la min nɔ bɛ to. A kɛra dabaji ye o, a kɛra fɛn kulɛriman dɔ ye o, e k'o bila yan min nɔ bɛ to. I ka masaya e de bɛ sigida la, i ye dugutigi de ye, mɔgɔ t'i bonya. Walima i yɛrɛ tɛ dugutigi, i bɛ dugutigiya kɔ, walima i bɛ mɛriya de kɔ, walima i bɛ faamaya kɔ, walima i bɛ fɛ ka kɛ peresidan de a don yan. I ka nin baara, i ka nkalon bɔnda. N'i bɛ masaya kɔ, n'i y'a baara, hali n'i bɛ se ka so de san ka taa di fantan dɔ ma min mago b'a la burusi kɔnɔ k'a don daba la walima k'a don wotoro la, taa so kelen d'a ma, i ka sɔrɔ ka nin wurudi i yɛrɛ ma. 83 don, i bɛ nin fara ɲɔgɔn kan ni sigiyɔrɔma 83. N'i y'a dɔn i bɛ se ka wurudi o la, i b'a fɔ ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Zul Jalali wal Ikram. I b'o wurudi nin jate la. Nin ye ne ka jate de ye. Nin tɛ arabu jate de ye. I bɛna ye arabu ka 7 de ye nin ye. Mais dɔnni o dɔnni n'Ala b'a di mɔgɔ ma, a dɔnni dɔ bɛ taa bɔ dɔ ta fɛ, siga t'a la. Anw ka fara ɲɔgɔn kan de bɛnna nin ma. Donc an m'an ka sira bila mɔgɔ ye. Bamananw ko ten ko hali n'i ka tiɲɛ bɛnna dɔw mɔmuso kunkolo ma k'i ka yɛlɛ kan. O tuma na o de la i bɛna nimoro dɔw y'a kɔnɔ, dɔw ni tubabu sɛbɛnni bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. O tɛ, ka d'a kan dɔnni yɛrɛ gindo don. Ala de bɛ ko di mɔgɔ ma min ka d'a ye. Nin ye sirili de. Ala de y'a d'a ma. O tuma na n'i ye so saraka, n'i bɛ faamaya de kɔ, masaya, i bɛ to k'a wurudi, i bɛ nin jate caman fara ɲɔgɔn kan k'a wurudi a la. Walahi fo Ala k'a d'i ma. Mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ sigida la balimasow kɔnɔ, i bɛ fɛ i balimaw de k'i bonya. I bɛ fɛ i ka bonyaba sɔrɔ, i b'i ka haju don a kɔnɔ yan. Wala haju donlen kɔnɔ yan, wala i b'i cɛsiri, i b'a gɛlɛya i yɛrɛ ma. I kɛlen ka haju don, i b'a gɛlɛya i yɛrɛ ma kosɛbɛ. I bɛna mun kɛ? I b'i cɛsiri
i bi fini kala muso fana suguya ye i tɛnɛmuso walima i tanti i bɛ taa fini kɔnbile d'a ma walima i balimamuso dɔ i bɛ sɛmuso gɛnman pasi minɛ ka d'a kan i bɛ taa d'a ma i bɛ nin woro di 83 walahi f'e ka bonya sɔrɔ i ka balimaso kɔnɔ ani i ka faso kɔnɔ amma ni mago bɛ gɛrɛsɛgɛ fɛ a kana tigɛ fiyewu nafolo yɛrɛ yɛrɛ de ka di ye ani gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ tigɛbali ani tɔgɔ o tuma na i b'i ka haju don yan n'o ye i b'a wurudi ya zuli jalali wal ikram ya zuli jalali wal ikram o de sɛbɛnlen don yan wala i b'a wurudi 83 walima i b'o sigiyɔrɔma 83 walima o sigiyɔrɔma 4 83 sigiyɔrɔma 4 1 2 3 4 o de bɛ bɛn ka waati min kɔnɔna ma wala i b'o jigi i b'a wurudi o la n balimakɛ n balimamuso ni ta i ka nkalon mɔnda ni tɛ se o si la n'i bɛ ala tɔgɔ in wurudi i b'i jija i bɛ tamaro ɲini tamaro nɔnɔ kɛnɛ tiga ani finigɛ mɛtiri 5 i b'o saraka ka tɔgɔ in baara diɲɛ mago bɛɛ kama bonya sira fɛ fo ala k'a d'i ma a ye nin kɔrɔbɔ aw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ aw kana tiɲɛ sɛgɛn aw balimakɛ ma Baɲini Konate ne ye ala de nin dɔnni di ne ma waso tɛ ala bɛ dɔnniw kɛrɛnkɛrɛn k'a di cɛw ma minnu y'a ɲini ale ala fɛ ani ale ala yɛrɛ ye mɔgɔ minnu kɛrɛnkɛrɛn komi anw ti mɔgɔ ye min bɛ kuma fɛ o kama an dogolen don ni dɔnni ye nka an b'an cɛsiri k'an débrouiller ka kuma cɛw k'a kɛ aw k'a jaabi di ala de ye nin dɔnni di waso tɛ a balimakɛ Baɲini Konate n b'aw bɛɛ lajɛlen fo wassalamu alaikum n'a y'a sɔrɔ a y'a partager n bɛ n ka nɛgɛjuru sira di 74 27 o kɔfɛ i bɛ 09 kɛ i bɛ sɔrɔ ka na 84 kɛ 74 27 09 84 n'i y'o don Mali numéro la ka écrit WhatsApp kan n b'i jaabi ko ɲuman na nka e k'a kɛ i ka nkalon bɔnda i k'i hakili to a saraka la kosɛbɛ wassalamu alaikum hali n'i ka maa bɛ taa tunga la a kɛ k'a d'a ma i bɛna ala jɔyɔrɔ ye nanbara taara su ni sigilen bɛ dɔnni de kan wa a ka teli arabu ka sɛbɛnni ye a ka teli siniwaw ka sɛbɛnni ye a ka teli fo ka tɛmɛ a dan kan o de y'a to n y'a kanu k'a bɔ n kelen na k'a di cɛw ma sabula sokɔnɔ dɔnni n'i y'a selen kɛnɛma a mago bɛ ko dɔ la bamananw ko ten n'i ye sufɛ kɔnɔ wulitɔ ye ko fɛn dɔ selen a ma ala ka limaniya d'a ma